Walima 223 Chrono TV Nyamada Baw. Wole ni walimando ye aw tay fuyafo aw ka Nyamada liyoro la Mali kono akoka amba fo aw bema ko aw bisimila anga bamananga kunafoni kene sikito ni meme boli an faso kono na kunafoni fo ka tasi akoka ntawma. Bi bamananga kunafoni anye minu soro ka faranyogo ka we abakurumba we anga jeka Nyamada olufe. Anga manyema Colonel Assimi Goita ni mina ka chien folo e farafina jamana kono ka wuli ka tama bereta akunye tama bereta ki kunda Burkina Faso kaw finka asele Burkina mabse ka fo amadon ka fa be Mali kono walima akoka baw bun hadamadi bora kasi hakela beba donga fo jonko ala mimi fo jamana fleni wanje chien ba kula. Niger ambassadeur tara anga ministre nyama manywanya no shokal kokala maigay kasiginga kumana jamana fleni nyonje tabuluka ni sojani bunya kono ka onyuanje barake nyonya kura ya jiema nyekoro bamano mba fote ko kusuru njara saraye kusuru nye irisi jamana ye européen ga chaîne bisiki ani kele de datuku ka bo irisi jamana kono asabuke tajuru sara berewiye mi ni awuno kuna funu dafalen sorobi kerenkere la sa France jamana ale de ka kuna funu disara ka cha ambalema bamananga mebaw ninde bakurumbaw ye atoy sa nga nyoko soro atenteli watula aw bisimila 223 Chrono TV jabarani Nyamadalla ate nimbe wasabo ambalema bamananga mebaw ame fuli kurakura ya kalasi awma kawladone ka fo Colonel Assimi Goita atuye tama bereta kata Burkina Faso jamana konnana tarata ina kalotle muka ani duru samba fla muka ani nani Assimi Goita ka tama ina asele Burkina Faso ko fe wiruka manyema Ibrahima Traoré ale tara kumbe pakuru jigi kenero la bonyani karama konnala ajamako machit na seka foka se hakela Assimi Goita ya korofota ayaje ka korofo kono kuna funi diba onye koroko abi fuli folo minge o ye Burkina jamana deun we pembeli ni punya mindaka ko diara e kosebe kwa bo bonya maseke ke ka nyeshin uma ko ni mbayira mimi fo dala ka fo Mali ni Burkina Faso ye barajuru kelenye dusukun kelen ko sika tala fiew ko baw Burkina kawye pembeli ni bonya minda ale kaniye ko abe wale chamambo abe fuli kubo o temene ko fe ani uka manyema Ibrahima Traoré uye nyanye ke to bo fo fe mako wiklo e fle ne fle anyanye ke ka hakli jagaboke ni nyonjewla adadona okuma do fanana ayira ka fo luka sigina udasira lakana koma udasira yiriwa koma udasira jamana fle ni nyonje barake nyonya minumbe ni bebe se ka nafa sorala abseka keso we ka befana lakana ku dasira uluma o temene ko fe manyema ya yira ka fo dasira lakana ko fanama jamana fle ni nyonje Burkina ni Mali ubseka nyogon deme lakana buna kun ka chogomina o barawla minye formation ni obola minye ka kunafunu di nyogoma obola minye surashu yoro ka fara nyogon ka barake yoro dowla ane ka nyogon magwe yoro dowla o bela jele bola amalla ka fo Assimi Goita aka tama kata Burkina Faso ka fe ay maba menu zoro ka fo kunafuni di bawye o de ka fo jamana flengo ni kelenyi siga fo itala wa o kumana o ni nyanje barake stra chamana lakana ko ani yirwa ko siraw anga faba konnana shokel kokala maiga aye Niger ka ambassadeur mimbe Mali kono Abdou Adamu ayo bismillah baw Niger ambassadeur wala kana minye ministre nyama ya kana lep manywanya akra alamsaina amon ka fo akene ka anga ministre tuma kene ka minye shime jamana kono akokan kibaruma Abdoulaye Diop ale tumbe ka fara mabawore nanika minu mbela jele kera tonzikin sheria Niger ka lasigide aye korofo ta adasra fen folo mima we foli ni wanyamando ni barka dai ka nyeshi Malima ako abi mo haklaji ko do min tunga kalan ni CEDEAO ku yanyi ni ka fu na ngwara taka da Niger jamana na ko Mali wulla ki jojoro mina ko lu Niger ka tinyina ako o de la a wulla kana ministre nyama fi ana bonya masigi ka tlaka woni nyanje sira tama ka ira jiemana ka fo abeka kura ya jie dongodo wa olutna selia wa datna bon olula ko baw wala nyuma min kera uye utna nyine o wari nyuma ngo abada ministre nyama ya jabe robe ko o min vlo ye ka bisigi aka ka fo Mali de chemani musoma kwa beka de membeka nyishi Nigerman ko wa ambe kelinye ambe do dakelen fe ka bo dakelen fe
ko baw ko an bɛ ka jɛkulu min sigi sen kan jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye alliance ko ye fɛn ye min bɛ jamana saba in bɛ lakana a b'u ka ɲɛtaa kofɔ a bɛ jamana saba in ka lakana ko kofɔ a b'u ka barika kofɔ k'a bɛ min kɔni sɔrɔ ka fɔ ka kɔrɔfɔ kun cɛ n'o ye o de ye k'a fɔ min ye Niger ni Mali ye ko an k'an cɛsiri a bɛ baara min na an bɛ se ka a se a dan na cogo min na. An ka faba kɔnɔ an ka laseli tɛmɛnenw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye an ka politikima maa 11 bɔɲɔgɔnko ye minnu n'u kun bɛ lajɛ min kɛra kabini kalo in tile 20 waatiw la o tun welela ka taa bɔgɔ jeni kan. Kunnafoni kɔni y'a yira sa k'a fɔ mandat de dépôt dara u bɛɛ ka ntɛnɛn in na kalo tile 24 baw u kun jɔra commune 5nan procureur ɲɛkɔrɔ n'o y'a kiritigi ɲɛkɔrɔla ye a kɔni labanna min na kunnafoni y'a yira sa k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen kɔni sanga 30 waatiw la u sera an ka faba kasobonba la o kɔfɛ u labanna ka tilayɔrɔ 3 k'u la Kulikɔrɔ Kɛɲɛrɔba ani Joyila a b'an lase k'a fɔ ko in kɔni kungu ni a ɲɛɲɛ ye minnu yera la an n'o da aw tulo kan. Ka bi bamanankan kunnafoni kun cɛ an bɛ taa jamana kɔkan kibaruw la. Risi jamana ye européenw ka chaîne 81 o de datugu Risi dugukolo sanfɛ komi n'a fɔ anw ye min kɛ RFI ni France 24 la. A sɔrɔla mun fɛ baw kusuru jarasara ye kusuru ye. Européenw ye bɛnkan dilan u ni ɲɔgɔn cɛ ka Risi kaw ka chaîne 3 datugu. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Bruxelles olu de ye ko in nu don. A b'an la k'a fɔ chaîne 3 in datugulen min ye Risi ye ale fana y'a ta sara cogo jugu la baw olu ye chaîne 81 o de datugu fɛ yen n'i y'a chaîne datugulenw lajɛ Faransi de ta ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ kan baw u ka chaîne internationale min bɛ yen n'a bɛ diɲɛ fa bɛɛ fɛ n'o ye AFP France 24 Agence France Presse olu de o b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ chaîne damadɔ wɛrɛw b'a la LCI b'a la fo ka taa se Croix ma ani ka chaîne misɛnmanin wɛrɛw minnu ni kumaba dɔ Le Monde ani Libération nin bɛɛ lajɛlen datugura ka don Risi jamana kɔnɔ nka a ma sɔrɔ dɔ yɛrɛ fɛ dɛ européenw ye u ka chaînew datuguli min kɛ u ka ministre min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna ni a kɔkan kibaruw ɲɛnabɔli ma o y'a jira ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye k'olu y'a kangari da kabini bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u sera bunakun kan k'u kɔni b'a ko gwɛngwɛ sa fo ka taa se a dan na an b'aw la k'a fɔ diɲɛ bɛɛ yɔrɔ min na bi a kɛn bɛ hɛrɛ ko kɛlɛ de n'u b'a wele ko intérêt bibi in na u ye Risiw ka kunnafonidiya ninnu de jalaki ko bawo k'u bɛ ka kunnafoni minnu di k'a kunnafoni bɛɛ bɛ boli Risi ka hɛrɛ ni Risi ka ɲɛtaa ni u ka kɔkɔrɔma dondoli de la k'u tɛna jɛ ni o ye abada k'u to u ka dugukolo sanfɛ olu fana ye u ka hakilina kɛ ni u k'u sago n'u dɔgɔ kɛ bawo u ye chaîne ninnu datugu Risi fana y'a ta sara diɲɛ y'o de ye i ni ɲɛ i ni kɔ. An balima bamanankan mɛnbaaw nin de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni na an sera k'a minnu fara ɲɔgɔn kan bɛn ni nin waati ye aw ka jabaranin mandi fɛ 223 Chrono TV aw ni ce a ka ɲamanali la a k'an bɛn laseli nata.